Palimao, billet jeudi 14 mai 2026. Malion, mission secrète, capitaine Soyiba Diarra. Na bela jere nyaba photo la, Malion, ani Moribo Kone, no Mali service de renseignement nyamogoye, Moribo Kone, ani Soyiba Diarra, oube ka mission secrète mi ka Malion bla fila, meno secret fo bela jere nyana, bi video kalide. Général Moribo Kone na photo filani, Malion, ani Soyiba Diarra oube ka mission jumen de ke minanda do la mais malien bela doniya uya mogo munu yira mogo munu photo yira ko lu be coup d'état la malien u chama ma mine de mala ni ne ya fara ngumi de ta be dala wallahi be ka mogo munu yira uya mogo do photo yira ko lu e fenga de ko lu de sado ka saya la ko lu e complice olu ni non seulement ou belle avec la baraque SE là, anyabe ni photo là. Ni ne toko Soyiba. Ni mini Moribo Kone be jaka mission mun ke menanda do mission na ka fo bela jeringa. Malion. Soyiba Diarra, capitaine Soyiba Diarra, na bela jeringa ba photo là ni. Malion. Soyiba Diarra ka mission te dorei. Ja uba mine. Nu ya mogo mine kata SE la sanno. Ube prisonnier au Kenya kan. Soyiba ka bara jume sano nale mina na tara kasola sorasi munu memene bo mo were munu memene kata kasola uba ke inafo ale kasola dendi ay kuma ina mede ubeni ke inafo kasola dendi du uba mine ka don kasola ka to chien ko kurita kala de du uba mine ni fefe ko betla kabla est-ce que mo remarquer uba mine ko ka be fe ka kurita ke uba aboto betla ka pia ba de dama donc ni mu flene Soyiba Diarra nous allons mener kata kaso la sisa. Allez be mogo munu minena, allez bolu espionner di. Aye kuma ina mede Malion. Aga orolu flana, yara nyanga orolu folo fanyana, ngabe abe ngalo noro mogolo ba bla saluku la ka wardama, abe baraka yesebulu. Aga orolu flana fle ko de fanyana, yo de fana découverte ke. Ja uba ki na fo kaso la dele du. Abe ta do mogo ka kaso la. Na tara mogo ka kaso la sa ube enregistrement dama. Ay kuma ina mede abe ngininga wai che vraiment nous nga nga bo fangare la ni e dafla yara ni mo ko mne ka don kasola te nyuma fi mo e mi to kasola ka foko anambora amen nga bo fangala de ube abeta ale de beta ka e espionu la sa na yi espionu la abe soro ko di Mali service de renseignement mama me ka kuma info kumina uya ke Mali politicien dobe uya ko la kasola mais nta tigi to fo parce que tigi ko kadingi wallahi uya mo godobla kataka tigi la kasola mo ote sey bayde mo ni minana ka don kasola ni mo retara kataka surasu korofo ye kate kasola naya kuma be kuma la ni tora ka fotoro bo enregistrer ou e chantage ki la outibla uba fo kibe fe ka kudeta ke kito kasola mala ne bara ma den gangster ye ka arama den na marathon kalon tegala soni fana ka teme surasi nununga donc uya ke anga politicien do la men te fe ka tigi to fo parce que nga bunya baka avec kasola akume uye SE Mali service de renseignement mogodo ko ke ina fo kasola denidu uba ngini avec kuma fo yara ni dimino no be kuma o donc uba enregistrer trop kata duma ba ko ni de ka intention o tigi be se kana no chena bora kasola anga kureta ken nununge anga na tuda de anga kita e fa ba ko wallahi nere kani ne ka fere ube tirianun ki ku konanje ye ube surasi neni ku fanani ku banani ala kinichi ni ake billahi talaw essayer mo bita un couchette ubi c'est ube mo bla ki espionner quoi on me référant la théorie de complot c'est où tu as la spécialité donc à fond yana ou technique de ke bon ni chenga baraudi ani Moribo Kone de ben koka aya mo chama réseau ka kube Moribo Kone kula ka jeko ayere ne da dogoni yere bora ne dogoni bora abdu nyang ko Moribo Kone ko côté général salon côté salon no général de ko o jogina wantara munde ko avec afoko jogina ko ba ira ka foko o kera ko to kera de la ou je ne sais pas faut tu ko to la quoi
ate Modibo Kone ko ka jemu ko sinyakoro e zongoro engo Modibo Kone zongoro di Modibo Kone de kumbe taga moko ka saga chouin ani jadi sube business ke malien a ben alana karache meka kuma mfana tienri do comme fama do bi akuma ni tora ka foiba problème soro malla wallahi tienri do ne o don domina de banda o kele nga nome ne dogono pasi chamana je oli abla ko ko mali ma yara ke jien ko ngado bo ko ni chen kumbe saga ni mishu de chouin billahi ne ay dogono ka pasi de ka ala a capturer karan bebe ne bulu ne a be capturer de karan ke nous avons fait un gain de ne pas publier malien ba be o te se ku tongara ka publication de mun pasi chama idenga ifasi o ye pia de do mo ya ifasi mo wallahi billahi wabla ko ko ni chero ko ni faka bonde bon voilà les problèmes donc capitaine Soyiba ani général Modibo Kone ou bolo be nyongo mbula ni Assimi Goïta o de be ka baraka o de be ka malien tonyabi o de be ka ngalo ndoro mo labi ka kurita ngalo ima ya bora ka discours kolon den kala mo shima seke chika kala malien be a don ka ngalo teke ka ndoro maître Muntaka Talla awa bet kerala bo Soyiba ka barate dore abeni kurila ou abe sorasi do wole ay nanga kurita ke Assimina sorasi mana boy bakola ka bi ou ya tanteni Abasi Dambeli ou ya Modibo Kone ou ya Abasi Dambeli mine kanema sagara mine ka mogo shula mogo do beti sigu kerefe ka baro kanu ye ka Assimi fanani ka banani utekuma umula soro bon imagine Abbas kungito kasola ka fo non Assimi nimbora mbeni kanata obo de enregistrer ça ka ke inafo o make kasola de o wa ke inafo vocal koro bade do bon anya mine ni vocal de la akume kan ne préparer Assimi contrôle la ou ya manamana ko fefe ke a ben galon dorabi mais vocal ko ina ou ka vocal ko galon mena fin do vocal ira aulabi je pense que j'ai quelque chose ici là que je vais montrer à tout le monde malien bela jelenga nyoro la je mena ni mun kala bela jelenga name non comment me faire un faudron ça dit ni audio nous ou bo yoro parce que autant te mena ka bawo pa te o galon te o najiran galon kono bon ole Modibo Kone ka mogo de ni capitaine ga fenge mun bora de Modibo Kone ka mogo da di ne be SA baraka chukoro o ya di de kala je na ka soro malien darala o ya malien tikerala suna akunte bita ka soro ko procureur do maboka kuma mais al ni procureur ko ka be boka kuma c'est déjà trop tard ngalon do na quoi bon procureur mba fo kibe ni dossier tabillahi ni mi kolosi ali modéon abe do aklola ni mi kolosi ambi bruju gosi et réseaux sociaux kelenka parce que le coup est déjà parti plan ko yemi tro ka firmo be bodro yere be boka communiquer ke o ya amado malien kungulula o ya ni manamana ko di o yere adon ko mo ko bora kalama donc ni manamana ko di o mo lola ni kelen na de anga kuma to la me mais kaba ne ama yo safe an siga fo kame fen kame akuma ko ntaka fo kama commenter parce que femme de frati de bala dawo musa bura ka fo tukumna intelligence artificielle bi donc bibina wala to de ba fo mo ku koroshi kuma kan no ifedna ne ma fo femme be tienu tiete mais nga to ka fo ko c'est authentique voilà ko ba ira ka fo kuma kan mi flemme atiki kuma kan yeye do voilà mais ni mo me ka fon ye pololo sanfe voilà beba tataka we ba suro beta e ba ta ta na ko na shale do ala kala voilà na kata ka e kuma kan na suro do apana ibisi ka kuma ro ta yele manera ba foni kuma be ke voi et puis avec la ça douza spécialisé vous savez ko ni seconde bisa ba c'est ba cheki ko ni suro mo ko bana abi fe be cheki mi suro ko ni suro mo ko la ki se ka ba aye gabe la lama ka chumla kuma me ka fa be lama ka ti ani to mi tabi ni meni beke ni ma ko ra ko na do so na ko ni mani al ba ko ra ko na ko la ni wa ka to mi tabi
tiɲɛ la fɛn in jɛr'u ni kumakan min filɛ nin ye karisa kumakan ye wa a kɛra nin waati la olu b'o bɛɛ f'i ɲɛna mais ni m'o sɔrɔ a ka gɛlɛn kuma dɔ la an ka essayer k'a fɔ fɛnɛ k'an bɛ mɔgɔw juger ten tɔ parce que ni nana kɛ an y'a ye a dɔw kɛra ka tɛmɛ a tila ka fɔ tuguni ko sɛgɛsɛgɛli ma b'o kɔlɔlɔ de sɔrɔ hali bi k'a tigi kumakan yɛrɛ tɛ bɛn le cerveau fɛnɛ ka nin caman ye kumakan in labɛn prisonnier de garde Konate fɛnɛ b'o voilà a yɛrɛ ma o yɛrɛ y'a fɔ Clément Damele ta ko ye ngalon ye bɛn le cerveau ko ta ye ngalon ye a yɛrɛ commandant c'est à dire ko ye mɔgɔ minɛ ka bɛɛ kɛra ngalon ye ni ma bɔ Segu Tunkara la nin fɔra Bamakɔ kɔnɔ de a bɛɛ filɛ nin ye sɔsɔli t'a la o kumakan min bɔra ko Clément Damele kumakan don ngalon don bon o jamana bi Ala bɛ se ka barika don jamana na cogo jumɛn Ala bɛ se ka barika don o jamana na cogo jumɛn mɔgɔ fila o y'a bɛɛ décortiquer Clément Damele ka fɔ k'ale ngalon don ko bɛn le cerveau k'ale bɛ coup d'état kɛ ja a bɛɛ ye ngalon di a bɛɛ montage de bon olu tɔɲɔli filɛ kaso la o tɔɲɔ tɛ se ka to ninnu da o aw bɛɛ lajɛlen minnu taara ka taga ngalon nɔrɔ maître Muntaka Tall la ani capitaine Soyiba Jara n y'a fɔ an na capitaine Soyiba Jara ka rôle an ɲɛ b'a la san dɛ 40 millions de dira a ma a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ a ye 40 millions de minɛ ne Segu Tunkara d'a fɔ a ye 40 millions de dira Soyiba ma ka ni opération kɛ mɔgɔ fila banna taara mɔgɔ joli o banna ma a bɛ ka mɔgɔ minnu tɔgɔ tiɲɛ bi ko jihadistes don Abdou Niang Boubou Mabel ninnu ana Kiliki Kalaki ninnu don dɔ bɛ kala aw bɛ tila ka bɔ Mali kelen kɔnɔ ka yafa deli a tigiw fɛ ou a bɛ taa kaso la miyɛtɔdenya bɛ ka aw bila ka ngalon nɔrɔ mɔgɔ la ka mɔgɔ ka image nɔgɔ k'a b'aw jɔ k'a bɛ Modibo Kone ko jɛ Modibo Kone ɲɔgɔn service renseignement kolon den mɔgɔ min tile la Kati bɛ attaqué sans kan ka sɔrɔ Modibo Kone bɔra place la siɲɛ fila Kati bɛ attaqué ka to renseignement na a ma deli ka kɛ Mali histoire la a ye mun de kɛ concrètement rien ni sunguru tɛgɛ tɛ ani manamana ko k'an ka jamana nafolo ta k'a bɛɛ don baya la u y'a bɛɛ don baya la mɔgɔ sɔrɔsi miyɛtɔw dusutandenw hali u ma miiri kana ka fanga ta olu ko ka taa sɔrɔsi baden recruter u taara u ta kɛ muso filɛ de bayasan quelle honte ka sɔrɔ sa ka taga capitaine Soyiba ko o bila ka mɔgɔ espionner e ma Soyiba bila ka taga jihadistes espionner e ma fɛrɛ kɛ e bɛ Amadou Koufa sɔrɔ cogo min e m'o ɲɛɲini e bɛ Iyad Agali sɔrɔ cogo min e m'o ɲɛɲini e ma kɛ Musa Jawara ɲɔgɔnna si ye Musa Jawara rebelle minnu filɛ nin CNT ni fɛn kɔnɔ n'i y'a ye u bɛɛ tun bɛ marifa ta la Mali contre la a caman bɛ yen bi u seginna Mali ka côté la grâce au général Musa Jawara le meilleur patron du service de renseignement du Mali Allah o Musa Jawara di Musa Jawara di taara don rebelle tura ka taa don terror tura k'u ka combattant dɔw k'u yɛrɛma bila ɲɔgɔn na ka terror yɛrɛma bila ɲɔgɔn na cɛ kelen min y'a kɛ Mali renseignement na o ye général Musa Jawara di chapeau à lui ka anw soutenir a man kɛlɛ o ye Musa Jawara di mais Modibo Kone anw kɛlɛ Modibo Kone anw bila ɲɔgɔn na Modibo Kone delila ka anw wele ne ni bɛn le cerveau ninnu k'anw wele k'an ka tugu Batulu Ɲangu ninnu kɔ k'an ka tugu ka sunguru baw kɔ ko sinon ko olu tɛ mɔgɔ si reconi Meno fara ka dama video yi ben kele kun mena nda do a yɔrɔ dɔ la ko an ka jɛ an ka mouvement kɔ an ka jɛ yɛrɛ wolo kɔ an ka mouvement fɛn fɛn kɛlɛ kan k'o bɛɛ to yen k'an ka tugu olu sunguru kɔ Maliyɛn ko kɛlɛ sɔrɔla o de la ben ka video dɔ bɛ a bɛ dimi maa tɛ se k'a fɔ mais ne de filɛ k'a fɔ an ɲɛna bi mais n bɛna video spécial kan ma kuma hali bi mais n bɛna kuma n'i y'a ye u ye bubu ninnu ta k'olu relancer ka Niang ta parce que hali ni ye saliku fɛn fɛn kɛ olu bɛ tugu kɔ u n'anw tɛ se ka bɛn c'est impossible u y'an bila Ala y'u bila u lebura bi u malola bi ni ma deli ka da Afrique fanga si kan depuis Ala ka Afrique da malo min dara Assimi Goïta nin ka fanga kan a ma deli ka kɛ Afrique fanga si la a y'a fanga kelen jira maloya min kɛr'u la ka na ministre de la défense k'o faga ka capitale k'i tulon ka capitale la terror ma deli ka mun kɛ dans l'histoire de l'Afrique o de kɛra Mali la ko bɛ filɛ ɲɛkɔrɔ an ka kuma tɔ lamɛn intelligence visuelle de gagner ni ba ira ni ba ka semaine dama pour que fene ka don ka fo ni ya pour que ba fo ka tigite mo mu ba bara ko le ba ga dama bon nous ma ke fo anya bala pour lo sans fait ka ba jugu ka bombi la mo ba sa ni beke bi ka mo ni finchu donc ngambe kuma mo ni fini ba mo ka kuma fo tuti
de don kabilatigiw de don donc ni b'u ka kuma fɔ kana fɔ k'a nana mɔgɔ minnu b'a dɔn kiri m'a fɔ ko nin de don ni kiri y'a fɔ don o la an b'a fɔ ko an bɛ se ka mun fɔ an b'o fɔ mais kiri m'a fɔ fo ka kumakanw ta k'a ta dɔrɔn parce que a tigi man di e ye i bɛ fɛ ka kɛ tantɔ de i b'a juger n'o ye vraiment an ka b'o ko ayiwa janto ka kɛ musa i tun bɛ dɔ fara ou bien a ka ɲi an ka taa de kuma bɛ filɛ nin Abdou Niang a to a kɛra maloya dɛ a y'o kɛ Bafaji ka a kɛra maloya ye bi aw b'a yɛrɛ sɔrɔ ni plainte ye Asimi tatɔla fana don nin fiɲɛ kelen bɛ taa n'a Asimi ne da fa na n t'a dɔn bi sini dɛ mais nin président filɛ nin il va partir c'est clair c'est fini mɔgɔ bɛ diɲɛ kala b'a dɔn ko Asimi tɛ échappé nin na n'a persistera o ye mun kɛ Karafina o b'o kala a y'a fɔ ne da fa na donc o de kun do ka fɔ ɲɛna Soyiba ka mission tɛ dɔwɛrɛ ye a ka mission baaraw de fɔlen filɛ ɲɛna tan n'an ye découverte wɛrɛ an bɛ bɔ k'o fɔ ne de filɛ ka fɔ an na u ye mun bila ka kuma a bɛ baara kɛ arrangé mɔgɔ yira u kelen tɛ k'u minɛ dɛ ja sɔrɔsi minnu yiralen bɛ sɔrɔsi ni tilancɛ si minɛlen tɛ u bɛ te min na u ka dalanfanw ni fɛnw na u b'u t'u présenter dɔrɔn k'u minɛlen don ka k'i n'a fɔ u minɛlen don u b'a k'i n'a fɔ u minɛlen don mais u minɛlen tɛ an ye information dɔ fana sɔrɔ Muntaka Tall ka côté yɔrɔ kan o tɛ nouvelle duman ye quoi mais an tɛ se ka kuma fɔlɔ quoi an bɛ enquête la toujours ala kana o kɛ tiɲɛ n bɛ dan o yɔrɔ ma a k'a mɛn